Aywa an bɛ Ala fo ka Ala barikada bi wulada in na ka kɛɲɛ ni décembre kalo tile 15 2024 san bi an bɛ Konebugu dɔwɛrɛ foyi tɛ an y'a kanu k'a fɔ an k'an da fara jamana ɲɛmɔgɔw da kan yasa ka welewelemada bila ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a fɔ nin wagati laban ninnu na kalata sɛbɛnko maaw ka se ka wuli ka t'u tɔgɔ sɛbɛn walima maa minnu bɛ yen n'u ka mɔgɔntanya olu tɔgɔ ka se ka bɔ a la walima minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ k'u sigida falen donc an y'a kanu k'a fɔ k'an m'an da foro da kan o siratigɛ la an ye balontanna bɛn Yɛrɛwolo coordination commune 1 o ni Yɛrɛwolo coordination commune 2 k'a fɔ bi wulada in na u kana ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ Konebugu n'a a bɛ commune 2 kɔnɔna na yan donc yasa an ka se ka nin farimakolo in baara kɛ ka o sen fɛ ka se ka nin kibaruya jɛnsɛn diɲɛmɔgɔ k'a lamɛn. Voilà, donc maintenant il faut voir la ligne donc an ko an bɛ don min ko bi an bɛ fɛ ka welewelemada de kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan u ka se ka bɔ ka taa u ka kalata sɛbɛnko u ka a ɲɛ lajɛ jamana kɔnɔ. Tu sais an bɛ filɛ yɔrɔ min na ko sisan an bɛ mɔgɔ ladɔnniya dɔrɔn k'a fɔ ko an bɛ don min i ko bi an ka jamana kɔnɔ yan nɔ donc an y'a kanu k'a fɔ an b'a kɛ commune 1 ani commune 2 o siratigɛ la commune 1 bɔlen ni commune 2 bɔlen kɔfɛ ni minnu se b'a sɔrɔ ni commune 3 b'a kɛ donc an bɛ fɛ ka ko kɛcogo yasa ka se ka Bamakɔ commune bɛɛ lajɛlen kɛ yanni an bɛ se ka se jamana sigidugu tɔ la cogo min na. Bon farikolo ɲɛnajɛ ale ko ka nɔgɔn dɔɔni en même temps farikolo ɲɛnajɛ fɛnɛ an bɛ fɛ ko fara an ka kɛwalew kan parce que n'i y'a mɛn ko fasoko bɛ tali kɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ de la et donc fɛn dɔ fɛnɛ an y'a kanu k'a fɔ an ma ɲɛsin ko minnu fɛnɛ ma yasa ka se ka kɔkɔrɔdon kɛ ka ɲɛsin farimakolo ko fɛnɛ lajɛlen ma o de kama an y'a daminɛ balontan na. Voilà. An balima vidéo partager kosɛbɛ voilà donc ne Yɛrɛwolo commune 1 ani commune 2 olu ka farikolo ɲɛnajɛ Konebugu kɔnɔna la commune 2 kɔnɔna la voilà donc merci. An ka gɛrɛ dugutigi la an ka dugutigi ɲininka voilà non c'est bon comme match fɛnɛ ka ban donc